amunu sogolendo anani wakati na mali kuna foni bolo sirafe o bela jara linya so o bismillah ka bi jemu kan kene kan nyefoli kene bi anga nyefoli kene kan amena kuma munika amena muni nyefo aw nyena aw te muni kalamani awina bo o kalama ayo sogolento ana fo akibaru ya bella ka puyi kunu ngo juma December kalo klimuga ani fla sama flani mo wan sabani macha mambora kalama o sinfe Algérie jamana ale koni wele bla sema fukata se Imam Mahmoud Dicko ma ani accord d'Alger signataire ma to kataka sigila hube kata kuma nyokonyala uga jamana konnala kasoro wele mabla anga jamana nyemoma ore koni sinfe sa anga jamana autorité walba anga jamana ministre des affaires étrangères Abdoulaye Diop ulu koni wele bla femi kado ka fo Algérie jamana kala la sigidemi kodemi anga jamana konnala ni o koni uka ambassadeur kana anyini ka kumina ni kera kanye folike uye wala sa wise ka family soro ore koni sinfe Algérie la sigidemi kodemi anga jamana konnala ay ayira ka foko Algérie jamana koni ni ke ngani ajugute ula akunte dore ka sega kuma nyogonya koni sisi akor misi na wala sa o koni misega dubala barab sega keni aye chugo ya mina o wati kelena Algérie jamana fene anga jamana la sigide mi kono me o feno ni o fene anga jamana ambassadeur mi kono sigide no Algérie jamana kono la o fana ye o wele ka nya folike o nyana wala sa famille libi seke to go bina akana ke fonyo konkoy nga kunu mo juma December kalo kile muga ani fla samba fla ani muga ani saba feme ka ko fo Algérie jamana ale kono ye aka ambassadeur kono wele ka taka o mene yoro mina anga jamana fama fene yi anga la sigide mi Algérie jamana kan ulu fana yi o wele ko o kana o no kini mbela jara dife premier Algérie jamana ministre des affaires étrangères ni o koni monsieur Ahmed Attaf ale ya hira aka kuma o konnala femi karo kafoko ni amanye Algérie jamana de koni comité de suivi président o koni ni amanye fana ko accord sina o leka jamana konnala oluka barade do wala sa accord koni miseka timeto go mina barabe seka keni aye chugoya mina ore kama oluko ni bela jarale wele kana kuma nyogoya no tengani ajugute olula ngani ajatemine anga jamana fama ofene ye ayira kafoko oluko ni miga barakeni accord ni nga femi karo kafo oluko ni tina seka fo ulube jema mama min koni ye ire yira foko ye ulu jugi kada ka machama kuma akori konnala ngabi ulu dote akonnala wani ajatemne wakati de madamani konnala atek do koni kerani o man konne ayira ka foko ulu yerede koni mi ataki kofe nulu dun koni kuni akori ma koreni afora ko feme kada ko fo Algérie jamana be wele bla ulu ma ka soro ulu yere munyi jamana nyama we ulu ma wele ko otsega famia aklila chugo yasila wa okofe ni ajatemne cheno siga kanga ke wa cheno fana hami kanga ke ni akoy kada ni ajatemne rebel corona no chama daga yoro Algérie jamana ri wa okofe feme ka don ka fo alni bamagachi no chama koni ugo ataki nke ube boli ka taka unyema dogo Algérie jamana ani Mauritanie jamana re konnala ore kama machama mada Algérie jamana la wa ore kama machama koni kun sigaleno Algérie jamana ni malika teriala kadaka ayira ka foni amanye sambi saba ani ko teria be uni nyonche nga jamana juguni oye mali jugu ulu nyema dogo yorote yoro chefo Algérie jamana akume mo siga kumbo mo siga la teria ina nga nyiningal tombeto walma siga na inkoni chene dowa walima siga na gansane do ka fo Algérie jamana koni ni abena sega ke mali jugu fanfewa ngani wakati kele na femi anga jamana ministre mi koni nyeshindo anga jamana kokonko mani o ministre des affaires étrangères Abdoulaye Diop ale koni mi Maroc jamana konnala ni wakati na bi abena ye la siki koni kene ka mimna ke Marrakech Maroc duku koni konnala femi garo ka fo Abdoulaye Diop ale koni wela Maroc ministre des affaires étrangères de la coopération africaine et des Marocains résidant à l'étranger au koni de fait ale konte ma were son excellence monsieur Nazer Bourita femi garo ka fo siki yera koni bina ke bi décembre kalo klimuga ani saba samba fla ani mugan saba Marrakech duku konnala la siki kote do were wala sa sahel jamano biseka océan l'Atlantique la soro nogoya la tugoyami wani dona tariku konnala wala sa Algérie jamana biseka kayere ma horonya soro kabo France bolo o kele u konna mali jamana koni Algérie jamana deme kosobe kadaka kidali koni odira Algérie jamana ma wala sa obiseka ke uga base to gubna wa kofe anga jamana président folo jamana nyama folo père du Mali ni okoni Modibo Keita ale fana koni Algérie jamana deme kosobe o kama bina folo ko Algérie biseka fara feme karo ka fo Mamour Tilo ka fo ko abe ulu deme wali ma kasiki keni olu ka soro ama Mali jamana nyama wele obe kamana gankubo obe dabali bankubo wa obe nyiningali kunyere
fana bɔ ayiwa ɲiningali tɔ min kɔni bɛ to ni bɛɛ lajɛlen kɔni kɔfɛ walima Algérie jamana an ŋaniya kɔni jɛlen don ko in na wa a kɔni tun bɛ fɛ ka accord d'Alger signé baga bɛɛ de wele walasa ka se ka kuma ɲɔgɔnya sinsin wa walasa ka se ka bɛn kɔni sabati wa walima ŋaniya wɛrɛ bɛ Algérie jamana na nin ko in na ka da kan siga kɔni kɛmɛ jamana fila la kosɛbɛ kosɛbɛ ni dekun ninnu kɔnɔna la ni o bɛ se ka kɛ Algérie jamana ani Mauritanie jamana ye nka nin kɔni kɛlen kɔfɛ Algérie jamana bɛ na a ta sɛbɛntiya wa walima ŋaniya wɛrɛ bɛ u la ni maaw bɛ ka a bisigiya min ye bisigiya in ye tiɲɛ de wa walima o tɛ ɲiningali tɔ min bɛ to an b'a fɔ ala ka faamuyaliko ɲuman di a ma ala ka an ka jamana basigi ala ka an don an jugulamaw kalo dibi la ala ka an ka jamana ɲɛmaaw fanga si ni ne bɛ dan sigi aw ka bi ɲɛfɔli kɛnɛ la an b'a fɔ aw ni ce aw ka lamɛnliko ɲuman la aw kan bɛ an ɲɔgɔnna wɛrɛ ma nka ni aw minnu bɛ fɛ aw ka cakɛdaw ka lakodɔn aw ka jagofɛnw ka lakodɔn aw bɛ se k'aw sɔgɔbali kunnafoni direction commerciale la o kɔfɛ aw minnu bɛ fɛ aw ka foli ka kɛ an ka kunnafoniyaw laban na ani an ka jɛmukan kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen laban na aw bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru sira la ni o ye 94 42 23 82 94 ani 42 23 82 aw tun tulo bɛ aw denmuso de man kana Mariam Diallo aw kan bɛ an ɲɔgɔnna wɛrɛ inchallah